Suratu Tariq. Nin ye sufɛnaba o ka kɔfɔli sɔrɔ ɲɛ, o ye dolo de ye, ale bɛ na sufɛ. Nin sura in tɔgɔ dalen don o la. Makiyatun. Makan sura don. Wa ayatuha. Ayaw jate. Sab'ata asharata ayatan. Dakurunya 17, o ye ayaw jate. Nazalat. A jiginna. Ba'da suratil baladi. Dugu sura kɔfɛ, o bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ. Bisimilahi. Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. Arrahman. Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. Arrahim. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. Wassamaa'i wa Ala ko n ye n kali ni kabakolo ye ani sufɛna sufɛnaba sufɛnaba, o de ye dolo ye, ale bɛ na sufɛ, tile fɛ a bɛ tunu. Ala ko a ye kali n'o ye. Ala bɛ kali n'a ka danfɛnw ye, a tɛ bɛn maa ka kali ni fɛn wɛrɛ ye min tɛ Ala ye dɛ. Wama adraka ma tariqu. Mun de ye ladɔnniya mun de ye sufɛnaba ye? An-najmu saqibu. O de ye dolo ye, dolo min ye pɔcɔba ye, dolo min n'a bɛ langelemaya dibi kɔnɔna na, a mɛnɛnen bɛ sankaba kɔnɔna na, a yelen jɛlen don. In kullu nafsin lamma alayha hafiz. Ala ko ni kelen kelen bɛ, ni kelen kelen bɛɛ bɛ yen, walahi kɔlɔsibaa b'a la dɛ. Ni kelen kelen, i k'a dɔn kɔlɔsibaa b'i la. Han, kabini Ala bɛ n'i bila ka na diɲɛ na fo k'i ta, malikaw b'i bolo i nɔfɛ, malika 8 o de bɛ maa kelen kelen bɛɛ nɔfɛ, ni kelen kelen bɛɛ nɔfɛ. Naani bɛ tile fɛ, naani bɛ si fɛ. Min b'i kinin na, o b'i ka ɲuman sɛbɛn. Min b'i numan na, o b'i ka ɲuman sɛbɛn. Min b'i ɲɛfɛ, o b'i kɔlɔsi. Min b'i kɔfɛ, o b'i kɔlɔsi. Foyi tɛ se k'i sɔrɔ fo Ala ye min latigɛ i ye. Ni latigɛ kɔni bɛ na, o bɛ bɔ i n'o cɛ. N'o tɛ, foyi t'i sɔrɔ dɛ. O ni kelen kelen bɛɛ bɛ yen, walahi kɔlɔsibaa b'i la. Falyanzuru al-insanu mimma khuliqa. Adamaden ka filɛli kɛ i danna ka bɔ min na dɛ, i danna ka bɔ min na. Maniji dɔ, han, maniji kisɛ, o ji lafulenni, i danna ka bɔ o de la dɛ, i ka miiri o la. Khuliqa min ma'in dafiq. N'i t'a dɔn, a filɛ k'a f'i ye nin ye ko adamadennin danna ka bɔ ji de la, ji min ye ɲɔninba ye, a bɛ ɲɔni ka bɔ ni fanga ye, o de ye maniji ye. Yakhruju min bayni sulbi wa tara'ib. Ji in bɛ bɔ kokolow de ni ɲɔgɔn cɛ ani disikolow ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛ ta bɛ bɔ a kokolo la, muso ta bɛ bɔ a barasakolow ni ɲɔgɔn cɛ. Innahu ala raj'ihi laqadir. Ala ye sebaa ye, awa ala sagili kan dɛ. Ji in bɔla yɔrɔ min na, ka tila k'a lasegin ka taa yen nɔ, o se bɛ Ala ye k'o kɛ. Wala hadamaden salen kɔfɛ, Ala ye sebaa ye k'i kunun dɛ. Yawma tubla sarairu. Don min na ni gundo bɛ bange lahara don na, gundo caman dogolen tun bɛ diɲɛ kɔnɔ, o bɛna bange kɛnɛ kan dɛ. Fama lahu min quwwatin wala Sɛmɛ tɛ nasir. Adamadennin ye o don na, dɛmɛbaa t'i bolo dɛ. I ye fɛn caman kɛ, a dɔgɔra, maa ma bɔ a kalama. Wa lahara don, o bɛɛ de bɛna bila kɛnɛ kan dɛ. O don na, wa fanga t'i ye, se t'i ye, wa dɛmɛbaa yɛrɛ t'i la fana. Was-samaa'i. Ala ko n ye n kali ni kabakolo ye. Zaati raj'i. Min ye sagisagi dunge ye. Kabakolo a bɛ taa ka segin ni sanji ye. San o san ani ji bɛ na, san o san ani ji bɛ na, samiya kura bɛ na dɛ. Wal ardi. N ye n kali ni dugukolo ye. Zaati sad'i. Min ye tili dunge. Ni sanji ni ji bɔra dugukolo kan, dugukolo bɛ pɛrɛn-pɛrɛn, fɛlɛfɛnw bɛ falen dɛ. Innahu laqawlun fasl. K'ale jaabi ye min ye, i k'a dɔn nin kuranɛ in kuma dɔ min ye kuma faranfasiyalen ye. Wama huwa bil hazl. Kuranɛ in tɛ tulonkɛ, tulonkan tɛ dɛ. Innahum yakiduna kaida. Olu kɔni bɛ fɛɛrɛ kɛ fɛɛrɛ la, u bɛ dabali kɛ, kafiriw u bɛ dabali kɛ dabali jugu sugu bɛɛ la, u ka se ka diinɛ in k'a tiɲɛ, silamɛya in k'a tiɲɛ. U bɛ fɛɛrɛ kɛ fɛɛrɛ jugu la. Wa akidu kaida. Ne Ala bɛ fɛɛrɛ kɛ fɛɛrɛ ɲuman na. Wa mahhilil kafirina. E ka kafiriw makɔnɔ. Amhilhum I k'u makɔnɔ kuma fitinin, u bɛna bɔ a kalama dɛ.